délégation a eu l'honneur et le privilège. An kun korota soro ka sababu ke duna teme fanga o nyamogo yere lui an bisimila. Ni ye général Salif Modi kumakan ye n'ale Niger sorodasi fanga kura ɲɛmɔgɔw ka nɔnabila ye min tun bɛ taamana Burkina Faso kɔnɔ yaasa ka se ka na sigi ka fɔ kɛ ni Burkina Faso yɛrɛ ka filacɛ fanga ɲɛmaa ye capitaine Ibrahim Traoré. Ni taama ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka na ɲɛfɔli kɛ ka taa ko minnu bɛɛ bɛ Niger jamana kɔnɔ i n'a fɔ farafinna tilebinfan tɔnbaw minnu ye CEDEAO ye ani UEMOA ye olu ye ɲangiriba min bɛn Niger jamana kan ani ko minnu bɛ ŋunuŋununa ka taa ko ni farafinna tilebinfan tɔnba fila ninnu bɛna se ka kɛlɛkɛjɛnkulu bila ka taa Niger faaba kɔnɔ min ye Niamey ye ka taa ni sorodasi fanga dafirila ninnu kɛlɛ ani ka jamanatigi kɔrɔ min ye Mohamed Bazoum ye k'ale sigi a nɔ na. Au cours de cette audience, il a été an bisimila ni a sigira fɛn min kan o ye Niger jamana yɛrɛ lahara ye sisan nin na. A ko nin bi yɔrɔ min sisan a masumani lo an fana seni lo a cogo kɔrɔ min ye kɔrɔma dɛndɛnni ye an ye a nafama yɛrɛ le sɔrɔ ka bɔ Burkina kanw yɔrɔ. A b'a lɔn ko CEDEAO kɔnɔ jamana caman y'a latigɛ ka se ka ɲangari caman sigi Niger jamana kan. O ɲangari nin fana kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ko sɔrasi fanga bɛna jigi anw kan. An y'o kuma fana kɛ anw ka laɲini tɛ Niger ka kɛ Libi filanan ye. An fana bɛna fara ɲɔgɔn kan o ko nin a kana se ka kɛ. Ka fara an balima Burkinabɛw kan an y'a laɲini ka se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ se ka kɛ anw ka lɔ ka ninnu ko ninnu kɔnɔ. Niger fangakura ɲɛmaa ka lasigiden minnu sera Burkina Faso olu ko u ka aju ye min ye ka se ka baara kɛ ni Burkina Faso ka fanga ɲɛmaaw ye yaasa ka se ka u ka jamana basigi ani ka jamanadenw yɛrɛ bɛɛ lankanaya. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.